Ambalima bamanankan mena maliko na ni maliko kanga folini walimando obeka taw kelengele na bela jele mafu yan faw sigorola ka fonya na ko bisimila ka bi bamanangan kuna foni so wale unkene kono mimi na wala li chamanke awi mali jamana ministry so mini ukachaw benendo sigida sania aninyata kunga ko nyana boli kama kateme fond climat malife wi hakli falen kene do sigi senka wala sa projet fond climat mali o barabulu dale mununi ulu sera ka dangene maya ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye o lahalayaw bɛɛ lajɛlen kan a kɛra ka bɛn tarata tɛmɛnen ma centre de formation pour le développement kɔnɔ amdalay aseyila Bamako an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan Ibrahim Kulibali a sera ka fɛn min sɔrɔ an ka jɛ an k'u ɲamada. Ni sigi laɲini ye fɛn min ye cakɛda fond climat mali fɛ o ye ka se ka hakilina falen kɛnɛ dɔ dayɛlɛ fond climat mali baarakɛlaw ani u baarakɛ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ fond climat mali ka baara bolodalenw dangɛnɛmayali sen fɛ walasa ka se ka kungo kɔnɔna lakana ka ja kɛlɛ ani ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛn o projet ni o programmew dangɛnɛmayatɔ u ka baarakɛlaw ye gɛlɛya minnu latɛmɛ ɲɛfɔli kɛra o kan sigi sen fɛ baara in kɔnɔna na hakilina ɲuman minnu sɔrɔla ani jaabi ɲuman minnu bɔra da sera o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ in kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ o kan. Amina sigira projet wolonwula de financera o de bɛ ka la baara sisan o projet wolonwula de bɛna ɲɔgɔn dalajɛ ka kuma ka hakili falen kɛ projet kan u sera ka baara minnu kɛ u ma se ka baara mun kɛ munna u ma se ka kɛ munna n'u ma se ka kɛ a solution bɛ min fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ min bɛ se ka kɛ u bɛ nɔgɔya sɔrɔ a baara kɛli la donc projet wolonwula bɛɛ bɛ yan donc tigiw bɛ yan u bɛna échanger u bɛna hakili falen kɛ u ka projet kan ala ɲini min ye parce que a fɔra déjà k'o fɔ ko u ka manuel de procédure o de y'a ɲininkali o de ko fɔ o de ka kɛ parce que n'o kɛra a bɛ solution caman a bɛ difficulté caman résoudre donc n'o u b'a fɔ ɲɔgɔn ye minnu kɛra minnu ma kɛ minnu kan ka kɛ ani solution mun sɔrɔla a bɛ tɔw fana dɛmɛ olu b'a dɔn k'a fɔ ni solution nin ye donc o b'a baara ko nɔgɔya bolo. Ka daminɛ fond climat mali sigidon sen kan ka na se bi ma baara bolodalen 7 de sera ka dangɛnɛmaya u fɛ walasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ juguw kunbɛn ha k'a ja ka se k'a bali. An ka service fond climat mali a si kun ye ka Mali dɛmɛ ka maliyɛnw dɛmɛ pour que ja ani wakati yɛlɛma min bɛ an ka se k'a kɛlɛ donc population min sɛgɛnnen don an ka se k'u dɛmɛ pour que u ka se ka sɔrɔ kɛ pour que u ka se ka u ka taabolo yɛlɛma dɔɔni k'a fɔ ko an ka jamana na c'est vrai ja bɛ ka na wakati bɛ ka yɛlɛma mais o t'a bali an bɛ se ka hali bi an bɛ se ka production kɛ hali bi an bɛ se ka vie an ka condition na seulement fo an ka taabolo yɛlɛma. Bon, alhamdulillah bara min bɛ sisan alhamdulillah bara bɛ ka kɛ a résultat bɛ ka ye terrain kan an taara an ye région caman munumunu an y'a ye bara min bɛ ka kɛ an ye population rencontré donc fɛn min do kuma tɛ vraiment mɔgɔw bɛ k'a ye terrain yɛrɛ kan i bɛ yɔrɔ dɔ ye fɔlɔ hali bin tɛ falen a la donc du fait que sisan u yɛrɛ an y'u dɛmɛ pour que ka se ka engrais dilan u yɛrɛ ye ka se ka technique dɔ o kala a la pour que sisan dugukolo min bɛ ka tiɲɛ pour que ka se k'a réparer donc i y'a ye fɔlɔ hali san nana bin tɛ fɛlɛ sisan a yɔrɔ u bɛ ka ɲɔ tigɛ a la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ fond climat mali ye cakɛda ye min ni a bangera ka sigi sen kan janvier kalo tile 26 san 2012 san ka sanga ni tɛgɛnɔbila ye bɛnkan sɛbɛnna Mali jamana gouvernement ani bureau des fonds multipartenaires du PNUD cakɛda fɛ fond climat mali cakɛda ka baara kunkilennaw bɛ boli fɛn min kɔnɔ o de ye ka se ka Mali jamana dɛmɛ ni ka ɲɛta sira baaraw ani a fɛɛrɛ caman latigɛ i n'a fɔ komi an ka kungo kɔnɔnaw lakanani ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli. Douani barakɛlaw ka lapasajɛkulu ka sigiba kɛra ka bɛn tarata don ma ko a ma ko conférence nationale Maïva Palasi ɲɔgɔn kuma soba kɔnɔna na Amdalay Asey kɔnɔna na sigi senfɛ Yakuba Katile ale de sigira a yɛrɛ nɔna san 5 kɔnɔna na syndicat ya la douane kɔnɔna na ka kɛ a secrétaire général ye kɛnɛ ɲɛmɔgɔya kun bɛ douane directeur général yɛrɛ de bolo ni o ye Ali Kulibali ye Amadou Kamara ani Samba Traoré olu de kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na u sera k'an sama fɛn mun na an ka jɛ an k'u lajɛ. Mali douaniers u ka lafasalikɛ kulu n'o y'u ka syndicat ye u y'u ka sigiliba min bɛ kɛ san 5 o san 5 yasa ka hakili jagabɔ kɛ u ka baarakɛlenw kan ani baara kura nataw nin ka tila ka yɛlɛmaliw don u ka bureau kɔnɔna na min laɲininen don u ka sɛbɛnfuraw fɛ. Renouvellement min filɛ effectivement fɛn fɔra yan san c'est ça nin bɛ bɛn de fɔ nin bɛ ɲɛtaga de fɔ syndicat min bɛ douane na ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ
de 2009 kana bila bi la ni événement fɛn kɛ parce que événement bɛ ɲɔgɔn suit mais n'u bonya kɛra kelen i b'a sɔrɔ kasa tɛ kelen ye mais bi de ni événement kasa n y'o ye parce que n bɛ n yɛrɛ ka so ce qui yɛrɛ kungo kɛ o de ye nin donc ne bɛ se ka min fɔ douane syndicat directeur da bɔra k'a fɔ sisan u ye nin baarabaw bɛɛ kɛ mais adamadenya dɔ bɛ taa dɔ fɔ dɔ kɔ yɔrɔ min man ɲi o bɛ falen min ka ɲi o b'o labɛn an bɛ continuer mais ce qui est sûr et certain a daminɛna bɛn ni karama kɔnɔ cogo min na je pense que a bɛ ban o kɔnɔ. Ni sigiliba in a kɛra sababu ye yaasa ka danaya kuraya Yakuba Katile ale min tun ye ɲɛmaa ye ka san 5 wɛrɛ kalifa la yaasa u ka se ka douaniers degun ani gwɛlɛya mun b'u ka baara kɔnɔna na u k'u kwada o la ka fɛrɛ ani dabali sɔrɔ o la. Anw bɛna syndicat la waati min douane na an nana ni hakilila kelen de ye ka jama fara ɲɔgɔn kan. Ala y'a kɛ a don a y'a sɔrɔ syndicat 2 de bɛ an ka yɔrɔ la. Syndicat dɔ bɛ yen ko min ye contractuel kɛ syndicat ye ani fonctionnaire kɛ syndicat. An y'a fɔ ni mɔgɔw n'a fara la a fanga bɛ dɔgɔya. An y'a ɲini bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Anw donni sababu syndicat yɛrɛ la a juba kɛra nin ye. Mais a nana sɔrɔ gɛlɛya caman fana b'an kɛ baarada kɔnɔna na n'o y'an ka administration ye. O gɛlɛya minnu bɛ yen an y'a ɲini vraiment ɲɛkɛ ɲini kɛ k'o la. Sabu an ka ko caman bɛ an fɛ an ka jamana na an ka farafinna min kɛ kan ka kɛ bɛɛ b'a dɔn a kɛ kan kɛ mais kuma dɔ la bɛɛ b'i da de tant que ni bɛ wuli ni bɛ fɛn fɔ kɛ laɲini kɛ i ta tɛ ɲɛnabɔ la donc n'i da delilen to la waati jan la i ta tɛ ɲɛnabɔ dɛ f'i kɛ kuma de k'a fɔ nin gɛlɛya in bɛ ne kan n b'a fɛ nin gɛlɛya kɛ ban o kɔnɔna na fɛn caman kɔni kɛra waati dɔ la kana k'a la anw yɛrɛ kɛ dotation n'o ye finiko ye an ye porté d'uniforme de ye uniforme ye min ye fini min d'a ma an b'a don a bɛɛ t'a kɛ kan kɛ kelen douanier min bɛ Djiboli min bɛ Kidali min bɛ Menaka min bɛ yɔrɔ wɛrɛ a bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɛ tenue kɛ kan kɛ kelen mais waati dɔ la k'a la agent yɛrɛ de b'o kɛ tenue san u yɛrɛ ye sabu jamana kun bɛ agent wa habillé san 2 o san 2 ou bien san 3 o san 3 o bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn ye min kun ye gɛlɛya ye o gɛlɛya in kosɔn anw yɛrɛ nalen vraiment y'a ɲini u bɛ se k'an faamuya gouvernement fana ye layidu ta depuis y'a layidu ta kɔnɔ u y'a timɛ san o san tini bɛ ɲini kɛ di baarakɛlaw ma. Douaniers ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Ali Kulubali ye ale nisɔndiyalen lafasali kuluw ka baaraw la a ye a ɲiniw fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa douaniers u ka lahalayaw olu bɛ se ka sabati bɛn ani kelenya kɔnɔna na ni ka tila k'a yir'u la ko a ka dɛmɛ b'u ye su ani tile. Se ka min fɔ c'est que an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan n'o ye section syndicale ka conférence ye nin bɛ kɛ san 5 o san 5 ni bureau yɛlɛma bɛ kɛ section syndicale mɔgɔ minnu taara danaya dara minnu kan k'u bila baara la u b'a lajɛ u ye fɛn min kɛ u b'o datigɛ ani fɛn min bɛ yen n'u ŋaniya y'o ye ani bureau renouvellement ni ala y'a nɔgɔya mun ka a ka kalifa mɔgɔ minnu ma u b'u seko n'u damayira ani u bɛna min kɛ u b'o fɔ n'u y'o fɔ a kolonma yɔrɔ yɛrɛ ye min ye baarakɛlaw ka laɲini ani ka baara bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ani u bɛ se ka fɛn min kɛ pour que jamana in ka se ka sira sɔrɔ u b'o o baaraw bolo da u bɛna o baaraw de daminɛ sisan ka bureau kura sigi k'a fɔ san 5 nata kɔnɔ anw ŋaniya ye an bɛ fɛ ka nin kɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ pour que baarakɛlaw ka se ka lafiya u ka se kalifa min kɛr'u ma u ka se k'o baara lastimɛ a kɛcogo ɲuman na o de ni baara daminɛna sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababa bɛn. An b'a yira u la k'a fɔ ko u ka nin sigiliba in sen fɛ fɛsɛfɛsɛliw kɛra u ka nafasɔrɔ siraw an'u ka musakaw minnu na baara la san 5 kɔnɔna na biro kura min sigira danaya kurayara Yakuba Katile ale ni maa 39 kan yaasa u ka douaniers kunkanko kuma fɔ san 5 nata kɔnɔna na. Ci kɔmasegin kɛnɛ dɔ sigira sen kan projet Suède fɛ ka sanga ni a ka baarakɛlaw ani a baarakɛɲɔgɔnw olu ka taama ye ka taa Caire ani Nouakchott Mauritanie ani Egypte jamana kɔnɔ ni ciden minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kelen kɔnɔ jɛkulu minnu k'a ma ko report sigi in dayɛlɛnna ka bɛn juillet kalo tile 16 de ma ka taa bila juillet kalo tile 18 na a ɲɔgɔn kunbɛ u hakilinaw bolila fɛn minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cogoya minnu na musow ka yiriwa bɛ se ka sabati an'u ka kɛnɛya kow bɛɛ lajɛlen Samba Traoré Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla yen nɔ an ka jɛ an k'u lajɛ.
ni atelier min kɛnɛ sigilen filɛ nin ye sen kan a kɛra ka sanga ni dɔɔni kanguruyali kɛnɛ dɔ de kuncɛli ye Egypte ani Mauritanie jamana kɔnɔ walasa ka se ka ripori tɔnden dɔw ka dɔɔniw kanguruya minnu ni projet Suède bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ projet Suède ka baara bolodalenw kadara kɔnɔna na walasa ka se ka musow ka yɛrɛta an'u ka ɲɛta baaraw kɔkɔrɔma don Mali jamana kɔnɔ projet Suède dɔwɛrɛ ye projet min ɲɛsinnen bɛ muso ani denmisɛnninw bɛ se ka juguruma dɔn cogo min na walasa u ka u se don jamana jɔli ko la o projet kuntilan fɔlɔ ye min ye muso ani denw ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min donc o hukumu kɔnɔna na an ye baara fɔlɔ dɔ kɛ walasa ka diinɛ ɲɛmɔgɔ an bɛ min wele ko cartographie des religieux an ye olu sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn jɔn ni jɔn bɛ yɔrɔ jumɛn min ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye min y'a yɛrɛ di nin baara ninnu ma kamasɔrɔ anw yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ ani olu bɛ se ka don a la cogo min na an y'o baara kun fɔlɔ kɛ filanan an ye u bila ka taa kalan na Egypte jamana na université dɔ bɛ yen ko Al-Azhar olu bɛ kalan di muso ka kɛnɛya ko ani silamɛya taabolo o bɛ se ka ɲɔgɔn ta cogo min o fana bɛ u taara o kalan kɛ yen u taara Nouakchott fana min ye Mauritanie jamana ye u taara conférence dɔ la yen lajɛ belebeleba dɔ tun bɛ yen jamana 8 de tun bɛ yen ka fara an ka partenaires kan i n'a ko FINIAPU ani Banque mondiale o n'a ɲɔgɔnnaw olu ye o musakaw bɔ donc o fana taara yen o ye bolodali kɛ baara minnu bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ ni olu seginna yan walasa ka dɛmɛ don an ka projet ka walasa u ka laɲini ka se ka dafa donc ni atelier fila minnu kɛra an ka bi lajɛ bɛ ɲɛsin olu kɔmasegili de ma fɛn minnu kɛra o y'a laɲini fɔlɔ ye filanan ye min ye an ye bolodali dɔ kɛ an bɛ min wele ko plan d'action donc o fana ye o baaraw boloda wa an bɛ fɛ k'o baara laban sini ni bi restitution bɔra ka ban sini baara bɛ bolo o de kan kɛnɛ in yɛrɛ sigikun laɲini fanba ye fɛn min ye o dugutaga fila minnu ni olu bolodara Egypte jamana kɔnɔ Caire ani Mauritanie jamana kɔnɔ Nouakchott ciden minnu taara dɔɔni kanguruyali minnu kɛra olu kun olu ka se ka segin ka na o ciw kɔma segin u garijɛgɛ donna dɔɔni kanguruyali minnu na ka na o kelen ɲɛfɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲɛna minnu bɛ report jɛkulu kɔnɔ bɛn kɛra fɛn minnu kan sigi ninnu senfɛ ka ɲɛfɔli kɛ o bɛɛ lajɛlen kan ani fana kɛnɛ in sigikun filanan fana dɔ ye fɛn min ye baara bolodalen min ni a bɛ projet Suède mɔgɔw bolo diinɛ ɲɛmɔgɔw ka se ka u yɛrɛ ye o kɔnɔ cogoya minnu na baara bolodalenw dangɛnɛmayatɔw bɛ nɔgɔya ayiwa an kɔni bɛ tɔn ninnu kɔnɔ alhamdulillah ala ye tagamaw nɔgɔya an ye an taara Azhar la ka taa tile 4 kalan kɛ ka bɔ yen ka taa Mauritanie ni Mauritanie silamɛw fana ɲɔgɔn ye tile 4 kalan na donc kalan ninnu kun ye silamɛya bɛ jɔda jumɛn yira muso la ani degun minnu bɛ muso kan silamɛya ka yeta ye jumɛn ye o la donc o faamuya ninnu an ni Egyptiens ye faamuya caman di ɲɔgɔn ma kɔnɔ an bɔra an taara Mauritanie o cogoya kelen fana don alhamdulillah an ye faamuya sɔrɔ o ko ninnu fana na an bɛ ala deli fana ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya an ye komi an mɔgɔ damadɔ de taara nka tɔn ka bon tɔn jama ka ca pays 6 de kun don donc a pays 6 bɛɛ la mɔgɔ 6 de taara bɛɛ la mais mɔgɔ pays 2 kun bɛ olu kun ye invité n'o ye Nigeria ani Benin komi an nana sisan an ye dɔnniya fitinin min sɔrɔ ani mɔgɔ minnu bɛ jɛkulu la n'olu de dara na k'an bila ka taa jagoya ni mɔgɔ ye ci ni nana bɛ ci kɔmasegin di o kɔmasegin kɛtɔla de ye nin ye sisan an bɛ fɛ an fana ye faamuya min sɔrɔ an ka ɲɔgɔnna di an ka mɔgɔw ma bɛɛ k'i ka hakilinata ta la silamɛya ka jɔyɔrɔ ye fɛn min ye muso ka hakɛw dili la ma dafalen ani degun minnu bɛ musow kan olu bɛ se ka wuli cogoya min na an ka baara fanba kun ye o ye projet Suède Mali ka nin baara bolodalen ni u ni farafina jamana 6 de bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ka bɔ Mali, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Tchad, Niger o jamana ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔlama kun bɛ o dɔɔni kanguruyali na o baara ninnu jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔmasegin kɛnɛ min sigilen filɛ nin n'u ko a ma ko atelier de restitution a bɛ taa se fo mɔgɔ 40 ni kɔ la minnu ni olu bɔra Mali jamana marabolow kɔnɔ ani Bamakɔ faaba ka se ka na ni sigi in baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don politiki ko binakun kɔnɔna na Mali ekɔli karamɔgɔw ka jɛkulu semadi olu ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn tarata don ma kunnafonidilaw olu tɔgɔla soba maison de presse kɔnɔna na Bamakɔ o senfɛ semadi jɛkulu u y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaasigi kalata nata k'u ka dɛmɛ bɛ na ye cɛbɔ Aliyu Bubakar Jalo o de nɔfɛla la walasa k'a dɛmɛ a ka se ka jamana ɲɛmaaya sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ an ka mɔgɔ minnu tun bɛ yen nɔ Amadou Jalo ani Samba Traoré fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ Ekɔli karamɔgɔw ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in ni a kun de yɛlɛma ani taaɲɛ bɛ se ka sabati cogo min na a bɛ fɔ a ma semad u ka nin kunnafoni di kɛnɛ in na u y'a yira k'a fɔ kalata mun ni a bɛna kɛ juillet kalo tile 29 olu ka dɛmɛ bɛ ta k'a ɲɛsin Aliyu Bubakar Jalo ma
kadaka olu ka akili la ale de maaye maa min bɛ se ka jamana ka taaɲɛ sabati. Candidat caman démarché an ma se k'u lasɔrɔ an sela ka candidat min sɔrɔ a ka sigi ka namɛn o kɛla Alu Jalo de. C'est pas parce qu'un candidat t'a démarché, mais on nous donne des rendez-vous à chaque fois n'en tala ou b'a fanyana ko candidat à un programme macha. Mais il y a rendez-vous tani à Alu Domina, il nous a reçu à 21h. Il y a un problème n'y a fayana. Encore ancien privé ou tu dois problème de salaire de Bandala. Ni mois de mai cela ni joro de bé. Kadab ne mois de mai faut fin octobre saratan nous tche. Vraiment à Kacha avec 10 ans Bobby. Donc une carrière de bala. Ante yen pièce là, ante foi là. Encore Alu Jalo ebe sega munde ke. Ako me munde be na noye. Promoteur de taw sara encore promoteur ban sara de. Mais promoteur ka war de te sera jona. Eta ka kanga promoteur sera ka ben mois de mars. Mais eta be promoteur sera fo mois de juillet. Promoteur do beta juruta bangla. Wo war be ban. O de be na ni problème. Maintenant encore anti sega kuma promoteur place là. Mais ni ebe sega ake mum sega ake promoteur ka sara be sega la sera jona. Alu Jalo obedient oui. Ako vraiment avec demseni asela ma dialain mfana be laydu tawi ninkela présent aka sarel régulier mbala je ka fere sorala aka INPS ko ani aka assurance ko mbala je ka fere sora o de yake antugula Alu Jalo ko faraɲɔgɔnka jɛkulu semad ɲɛmɔgɔ ka fɔ la olu ka danaya ta k'a da Aliou Boubacar Diallo kan kalata nata la a kun ye de hakilina minnu b'a la walasa n'ale kɛra ɲɛmɔgɔ ye ale bɛna baara minnu kɛ ka d'a kan a ye hakilina minnu ta ko n'ale kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye o hakilina ninnu nafaba de b'a la k'a ɲɛsin jamana ma jamana ka hɛrɛ b'o kɔnɔna la ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw fana bɛ nafaba sɔrɔ a la Aliou Boubacar Diallo de ye cɛbɔ ye cɛbɔ mun sababu la denmisɛnnin 1000 de bɛ baara la Mali kɔnɔ walasa Aliou Boubacar Diallo ka se k'a ka ni hakilina ninnu na baara o de la olu y'a kanu k'a dɛmɛ jamanakuntigisigi mun bɛna kɛ Juillet kalo tile 29 na Yɛrɛmankutu baaraw kadara kɔnɔna na fanga ɲinijɛkulu PRVM fasoko cɛbɔ ani a ka jamakulu u ye taama kɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na o min sen fɛ u taara Buguni Yanfoyi la Kɔlɔnjɛba Kajolo Sikaso Kucala ani Bila ka fara Segu marabolo kɔnɔna kan walasa ka se ka taa kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ u n'u ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmasigi o min bɛnale sen na sisan nɔ o ɲɛbila baaraw kadara kɔnɔna na Abdul Karim Sako anaka jatala Baba Keita olu de tun bɛ taama in nɔfɛ Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'u lajɛ. Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM fasoko fanga ɲinindo min ka laɲini ye ka Mali danbe a ka danaya n'a ka ladiriya segi a mɔ a cɛbɔ Mamadu Umar Sidibe coalition pour le renouveau politique CRP cɛbɔ de ko don a ka munumununsalo la marabolo sabanan nani o ye Sikaso ye a y'a jira k'a fɔ jamanakuntigisigi kalata Juillet kalo tile 29 n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye baaraw la kumaba dɔ ye ka kɛ jamanadenw ye baarada dili ye jamanadenw mɔ ka tila k'a dama kɛɲɛ bawo Mali de bɛɛ lajɛlen damaka ka hakɛ sɔrɔli la jamana kɔnɔ. An ko Mali la ngo an bɛna Mali bɔ nɔgɔ la o bɔnɔgɔla bɛ kɛ cogo di o bɔnɔgɔla bɛ kɛ ni fɛɛrɛ de an ko mun bɛ Mali jɛ projet de société tɛ dɛ o b'an bɛɛ bolo n y'a daminɛ sisan nɔ bi fo wulada in na fo su fɛ n b'a fɔ pɛrɛrɛrɛ ka taa ban a bɛ tɛgɛrɛ fɔ n ye mais an ko an bɛ mun fɔ o ka k'an kɔnɔ an k'o lawaleya an nana politique la o de kama k'a fɔ an bɛna espoir restaurer ni fɛn 3 ye n'o tɛ adamadenya la dɔrɔn adamadenya banna n'o ye danbe danaya ani ladiriya fasoko sigira o de kan la restauration de nos valeurs. O tɛmɛnen kɔfɛ Gwengasɔrɔ sɛbɛ cɛ dɔ ye don ka taa se t'i ye assurance universelle la ɲɛsigi don san caman kɛlen kɔfɛ baara la i taalen sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye bilankɔrɔ ka sɔrɔ i bolo ka se k'i ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ n'i ka kɔrɔ jabɔ a n'o fɛnɛ sigi sen kan kalan min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ k'o kalan yɛlɛma ka taa baara sɔrɔ ye ninnu de ye hakilinaw la kumabaw ye a ka baarabolo dalen projet de société kɔnɔ kumaw na minnu dara Sikasokaw tulo kan. Baara bɛ Mali la mais kalan min bɛ ka kɛ o kalan baara ye tɛ Mali la. On va pouvoir faire l'éducation de l'emploi avec la formation. Donc, kalan bɛ kɛ pour que nafa ka sɔrɔ kalan na. O bɛ se ka kɛ. An ko sɛnɛ o de bɛ Mali ɲɔgɔn Mali kɔnɔ yan nɔ. Mais sɛnɛ bɛ kɛ sɛnɛkɛlaw sɛgɛnnen don. Sɛnɛkɛlaw de ye fantan ye Mali la. Mɔnikɛlaw de ye fantan ye Mali la. Misigɛnnaw de ye fantan ye Mali la. Olu bɛ baara kɛ mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 80 de ye olu ye. Mais olu de sɛgɛnnen don. Pauvreté bɛ se ka kɛlɛ.
fantanya bɛ se ka kɛlɛ k'olu don sɛgɛn la a tɛ se ka kɛ o mɔgɔ kɛmɛ mɔgɔ 80 bɛ fɛn min na n'o de wuli fantanya kɛlɛ ka go an ko n'a nana a ka hakɛ a bɛ d'a ma parce que bɛɛ kan ka balo halala de la. Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRBM faso ko ni CRP cɛbɔ a ye wele da kɛ ka ɲɛsin Sikaso n'a lamini mɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'i ka kalata sɛbɛn ɲini n'o ye carte d'électeur ye yanni juillet kalo tile 29 cɛ. Hakili jiginna faga ɲini dɔ min ɲɛsinnen don Mali danaya a danbe ni a laadiriya seginni mɔ a mɔ. Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRBM faso ko a sigira sen kan san 2013 wa sigida ɲɛmaaya sow ni o ye élu communaux ye olu caman de bɛ a kɔnɔ ka taa se wasaden ma. Coalition pour le renouveau politique CRP fanga ɲini jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan olu fɛnɛ kɛn bɛ k'a kɔkɔrɔma don. Fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba ka section 13 minnu bɛ Bafulabekaw fɛ yen nɔ ani Mayinakaw fɛ yen nɔ olu jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛnɛ min kɔnɔna na walasa ka se k'u ka kɔkɔrɔmadonni ani u ka dɛmɛ jira u ka cɛbɔ Aliyu Bubakar Jalo la. Jamana ɲamasigi kalata nata senfɛ a kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma Mayina dolati kɛnɛ sanfɛla la. ADP Maliba kanubagaw ani tɔndenw olu bɔra ka caya kosɛbɛ kana kɛnɛ in kɔnɔna na. Sadio Sidibe ani Abdoulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlenw don. Section ADP Maliba min bɛ Mayina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafulabe cercle kɔnɔ ni o bɛ an ka jamana marabolo fɔlɔ fɛ. U bɔra ka caya sibiridon Juillet kalo tile 14 ni ka Mayina bolontan terrain ba fa iko dakɔnɔ ɲi. Ɲɛnajɛ yɛrɛ bakunba kun ye fɛn min ye k'u ka danaya ta k'a da Aliyu Bubakar Jalo kan ni ale yɛrɛ ADP Maliba yɛrɛ maaw ka cɛbɔ ye kalatafili min kan ka kɛ Juillet kalo tile 29 an ka jamana kɔnɔ. Lajɛrɛ in senfɛ kanudenw ani lafasabaw u y'a jira k'a fɔ olu ka danaya tali ka da Aliyu Bubakar Jalo kan fɛn wɛrɛ tɛ ka da ka maa don maa min bɛ ka jamana fɛ ani a ye hakilina ɲuman min ta ni Ala ye jamana ɲamaya d'a ma ni a bɛ na o kɛ an ka jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na olu ka danaya ta k'a da Aliyu Bubakar Jalo kan kalatafili natɔ la. N bɛ 3e quartier min na yan bi parti filan tɛ yan Aliyu la parti n tɛ quartier la yan dɛ mais candidat tɛ contre tɛ la yan 3e quartier b'a bɛɛ a bɛ ADP Maliba Bafulon tere kɛlɛ kɔnɔ bi min bɛ laɲini ni mɔgɔ tɛ Aliyu batira yan dɛ ni Ala sɔnta n bɛ min fɔra Bafulon tere kɛlɛ tɔndenw bɛɛ ɲɛ ADP Maliba tɔndenw bɛɛ 29 bɛɛ ka kɛ kunkoti ka wuli ka ila quartier électeur ta ka taga wote Aliyu Jalo ye. Sɛgɛn de banna fɛn t'an bolo ni mɔgɔ min nana k'a bɛ anw ka gɛlɛya ba anw bɛ sa o tigi nɔfɛ n'i y'a ye anw bɛ Aliyu Jalo kɔ an b'a kɔ ka da o yɔrɔ de kan a ka kuma o kuma a ko k'a bɛ Mali de dɛmɛ ka Mali bɔ nɔgɔ la anw ka yan an filɛ nin an bloquelen don sira tɛ yen n'an ko k'an bɛ taa Bamakɔ problème de don sira kelen min kun b'an bolo o ye terrain de ye n'an bɛ taa Kayi problème don mobili t'an ka sira la foyi t'an ka sira la anw bɛ gɛlɛya de kɔnɔ yan ni mɔgɔ min ko k'a bɛ na muso ni denmisɛnninw dɛmɛ o dɛmɛ se bɛ Bafulabe ni Mayina musow ye anw b'o dɛmɛ kɛ Aliyu ba ye anw kɔni b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini Ala n'a kira fɛ yarabi ni fanga in Ala k'a ta fanga di Aliyu ba ma. Fɛn min ye kɛnɛ in denfa ye a ye welewelema da kɛ k'a ɲɛsin ADP Maliba kanuba n'a lafasaba bɛɛ ma bɛɛ ka taa a ka kalatafiliminɛnw ɲini ni ka tila k'a ɲini u fɛ u ka voter Aliyu Bubakar Jalo ye min b'a to Juillet kalo tile 29 o wulafɛ sumalenni na bɛɛ bɛ se ka wuli ni kunnafoni duman ye k'a fɔ ko Ala ye jɔnjɔn di Aliyu Bubakar Jalo ma. An nana yan Aliyu Jalo ko de la ka se ka a dɛmɛ a ka se ka kuluba sɔrɔ an dun m'a kɛ fu an y'a kɛ parce que an ɲɛ b'a la a ye baara min kɛ kunun a ye baara min kɛ a ka usine ye a ye recrutement min kɛ a ka usine kɔnɔ u sara bɛ cogo min ne kɔni kɔnɔ ni Aliyu Jalo taara a bɛ se ka fɛn kɛ Mali ye parce que a mago tɛ Mali ka wari la parce que a ma deli ka Mali ka marché sɔrɔ a ma deli ka Mali ka wari dun foyi t'a la donc ni an bɛ mɔgɔ ta k'a sigi a ka kɛ Aliyu Jalo ye silamɛ fana don n b'a fɔ Maliba tɔgɔ la ani yɛrɛ tɔgɔ la bɛɛ ka voter Aliyu Jalo ye pour que Mali bɛ cogo min bi a ka se ka voter ni Maliw b'a dɔn hali e yɛrɛ journaliste n'i b'a dɔn i tɛ question poser parce que o b'ale hakilila la déjà terrain kan ka dayɛlɛ cogo min a tilal'o baara la je crois que n'a tilala a ka se kan bɛ dafa tuma min na e bi yan ne bi yan an b'a fɔ ɲɔgɔn ye
parce que la prochaine fois elle ne bɛna train kelen kɔnɔ yan n'Ala sɔnna ma. Kɛnɛ in sankɔrɔ tala an ka ladalafoli dumanw ani an ka dɔnsɛnkɔrɔ dumanw ni ka maa fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan n'u bɔra Bafulabe mara fantan 4 bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya maɲi na o n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ ka nisɔndiya ani farifoni d'u ma. Sananga bi bamananga kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ ni ye bataki ye k'o lase aw ma ni NDI ka dɛmɛ ye haki jɛkulu olu ka jɛ kɔnɔna na Maison de la Presse Urtel ani jabarani so dɔw radio so dɔw olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na baroda sigi kɛnɛ dɔw bɛna labɛn ni ka sigi sen kan jamana ɲɛmasigi kalataw olu ɲɛbila labɛnw baaraw kadara kɔnɔna na ka se ka wele bila cɛbɔw ma minnu ni olu kanbɔlen don jamana ɲɛmaya ɲinini na ka se ka na ɲininkaliw tɛngu u la mɔgɔ faamuyali mɔgɔ jolenw fɛ kunnafoniko nasiraw fɛ ni cɛbɔ minnu ni olu sɔnna ka na wele jaabi kɛnɛ in kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen de bɛna lajɛ ka sigi kɛnɛ kelen kɔnɔ ka se ka ɲininkali galama tɛngu u la u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na u ka baarabolo dalenw programme ani projet de société kan walasa u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw lasɔn cogoya min na ka taa kalafili u tɔgɔ la o ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen u bɛna na boli fɛn minnu kan u bɛna na kɛ ka tali kɛ bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya kow kan lakanako sorasiya kow kalanko kɛnɛya ko denmisɛnw kunkanko kumaw musow fasoden ɲumanya fo ka taa bila fɛn caman wɛrɛw la i n'a fɔ komi ɲɛta sabatili baaraw o baroda sigi a bɛna na kɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛna se ka faamuya sɔrɔ min na fɛn minnu bɛ u bɛna ye o kɛnɛ kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛna bɔ ka jira aw la jabaraniso dɔw sanfɛla la baroda sigi in yɛrɛ bɛna na kɛ jabaraniso minnu sanfɛla la o ye ORTM Africa Blue Renouveau TV Cherifla Télévision jabaraniso radio Clédou ani Urtel jɛkulu jabaraniso ani radio so minnu b'o olu kɔnɔ a bɛna na tɛmɛ olu sanfɛ a bɔli bɛna bɔ ka jira aw la k'a daminɛ juillet kalo tile 23 ka taa bila a tile 25 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ bɛna sigi sen kan don min na ni ka enregistrement kɛ o bɛna bɛn juillet kalo tile 20 ma ka taa bila juillet kalo tile 22 la faamuyako ɲuman o ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ sigi in kɛnɛ bɛna sigi sen kan kunnafonidilaw olu tɔgɔla soba de kɔnɔna na Bamakɔ n'u ko a ma ko Maison de la Presse o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛ laseli nata ni Ala sɔnna ma